nana se an ka starba ma Safi Jabate n'o ye Safi Jabate ye a n'a ka fans club mɔgɔw quoi bon an nana ka na u lajɛ u bɛ togoya min na u minnu ka sun tigɛ togoya min na quoi bon n'an bɔr'o la an bɛ seli samɛ fɔ ka fara a kan aw ka an lajɛ tantôt kori baasi t'i la tɔɔrɔ tɛ se bon i nana i ka star fɛ yen nisɔndiya jumɛn de b'i bolo k'a lase i ka star ma ka fara seli samɛ kan bon an bɛɛ lajɛlen la an nana ka star fo a diyara n ye an ka star y'a invité a diyara n ye star b'a ka fans club fɛ et puis star yɛrɛ fana ka d'anw ye a y'anw invité cɛw ta kɛra bi an musow tɛ an content don vraiment an content don trop an bɛ ala deli ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman d'an ma ala ka star ala k'an ɲɛmɛ a la ala ka n'a cɛ to an kɔrɔ ala k'an ɲɛmɛ ɲɔgɔn na ala ka san wɛrɛ sunkalo yira an na vraiment nisɔndiyalen don an content don a y'an bisimila i ka ɲa o diyara n ye kuma ɲɛna kojugu ne ba foli di an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na an bɛ suntigɛ la Safi Jabate fɛ yen nɔ Samɛ donc an bɛ foli belebeleba d'a ma parce que bɛɛ tɛ se k'i ka fan wele suntigɛ la i fɛ yen quoi donc an bɛ foli belebeleba di Safi ma an kɔni bɛ dugawu de k'a ye fosi t'an bolo ka f'a ye dugawu kɔ yarabi an ma ala ka si ni kɛnɛya ala k'o d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma a n'a furukɛ ɲuman ala ni alakira barika la an bɛ se k'o de f'a ɲɛna ne ba kori baasi t'i la c'est bon an wulila ka se Safi Jabate n'a ka fans club mɔgɔw ma bonya min b'aw kɔnɔ k'a lase aw ka star ma ani duwawu min bɛ yen nɔ aw k'a lase aw ka star ma k'a fara seli samɛ kan ne bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma ani Safi fan bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya foli belebeleba yɛrɛ ye madame Mumu ta ye an nana suntigɛ la ala k'an ɲuman ta ala k'an ɲuman segin vraiment a y'an wele ni suntigɛ na a diyara n ye an bɛ foli lase Mumu yɛrɛ ma o foli de bɛ ne bolo san o san an kɛnɛ ka na fɛti an kɛnɛ ka na suntigɛ la san kɛnɛ ka na fɛti ala ka sijan belebeleba di madame Mumu yɛrɛ ma o foli kɛ ne bɛ ne bolo k'o lase jama ma kuma ɲɛna ne ba o de kun do suntigɛ mondial an ka star fɛ yen nɔ an ka star ɲɔgɔn sɔrɔ koyi ala k'a kɛnɛ ma ala ka san wɛrɛ ta jɛni ɲinan ta ye ala ka san wɛrɛ jama cɛyɛrɛ ɲinan ta ye ala ka si ni kɛnɛya d'a ma a bɛ min ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya ala k'a sago k'a ye ala kana ko janfa la an wulila ka se aw n'aw ka star ma bi wulada in na suntigɛ tigɛra sisan nɔ bon n bɛ fɛ i ka foli lase a ma seli samɛ ni fɛn ninnu fana la ka fara a kan an b'an ka star fo ani ce ani baraji a ye min kɛ star ka dɔgɔ min m'a kɛ quoi kuma caman tɛ ne da mɛ ani ce halisa ala ka dɔ fara a ka carrière kan a ka sankɔrɔta kan bon an wulila wulada in na ka se aw n'a ka star ma ko suntigɛ bon suntigɛra sisan nɔ kuma min b'aw fɛ k'a fɔ aw ka star ɲɛna ani seli ma fo duwawu ka fara kan an aw bɛ fɛ aw ka star ka ko ka kɛ cogoya min a sankɔrɔta dɔrɔn somɔgɔ bɛ di aw bɛ yen nɔ tiɲɛ la an nana suntigɛ la star fɛ yen an bɛ madame Mumu fo sani an ka madame Mumu fo an bɛ Mumu yɛrɛ fɔlɔ fo foli belebele Mumu yɛrɛ ta ye Mumu ye kiminikɔrɔ 2 ni tila ye n'o bɔra an bɛ Safi fo k'a denw fo ka tila k'an bɛ duwawu kɛ an fa n'an mɔkɛ n'o ye bamuso ala ka hinɛ la ala k'a dayɔrɔ sumaya ala ka yafa k'an ma vraiment an contannen don foli yɛrɛ belebele yɛrɛ fana yɛrɛ ye Safi yɛrɛ ye dan tɛ Safi la jelimuso ka jelimuso sankɔrɔta ala kana Safi jigin ala kana k'a jugu sago ye yarabi halisa ala k'a denw lamɔ tɔnɔsi d'a ma halisa ala ka dɔ fara a ka sɔrɔ kan halisa ala ka Safi kɛ Safi ba ala kana jigin dɛ ala ka kɛ Safi ba de ye walayi an n'a fa an ye suntigɛ hɛrɛ ni baden la tellement Safi yɛrɛ mɔgɔ nɛmɛ a ŋaniya ka ɲi san nana bi an ye suntigɛ nɛmaya kɔnɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ ko la dɛ n'ala ni kira sɔnna ɲɛ t'a la a yɛrɛ ka ɲi nɔ donc ne kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kɔni Safi ka di ne dɛ wa n b'a fɛ fana n b'a nɔfɛ de fo min fana donc ne ka folikan don k'a se ma ala ka seliw caya ala ka san caya ala ka garisɛgɛw foni kuma ɲɛna ne ba ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka tasuma faga n'a nuji m'a faga daji b'a faga an kɔni nisɔndiyalenba de don
an nisɔndiyalen don fo ka a dama tɛmɛnen don an ka sariba de an wele bi ka na suntigɛ la a fɛ madamu mumu Safiyatu Jabate ka na fɛ yen nɔ n'an bɛ Safi fo an b'a furucɛ bɛrɛ fo Mumu kan ka fo Mumu ye jama marala de ye jama marala yɛrɛ de ye Mumu ye jama marala yɛrɛ de don a m'a muso dɔrɔn mara dɛ a y'a muso nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ mara a tilala k'a muso ka famille bɛɛ lajɛlen mara an ka jelikɛ mandi fɛnɛ bɛ yan nɔ a daba fali donc kuma an tɛna kuma janya an tɛna kuma caya parce que an nisɔndiyalen don ko bɛɛ ye ko kelen de n'i ko kurukɔnɔmɔgɔ bɛɛ an bɛɛ sago ye batigɛ ko ɲuman ko ye quoi an nanen don suntigɛ de la an ka sari y'a invité k'an ka na suntigɛ la an bɛɛ nana an bɔra mɔgɔw bɔra yɔrɔ bɛɛ ka na wa bɛɛ kɔntalen don et puis fɛnɛ ala ka hɛrɛ fɛnɛ dɔwɛrɛ farala kan de nɛɛmaya de dalen bɛɛ nɛɛmaya dalen don bɛɛ lafiyalen don suntigɛra hɛrɛ la ne kɔni ne bɛ foli min fɔ dɔrɔn ala k'a bolo mɛn a ka baara la ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka labanko ɲuman d'a ma ala ka n'a jugunda ye ala ka n'a jugu sa la yarabi ala k'a denw ta fanga d'a ma ala kana Safi jigin ala k'a yɛlɛ yarabi ala ka anw yɛrɛ jɛ kulu la ala kana an fara ala kana nafigi don an cɛ an ko Safi Jabate hali sini an ko Safi Jabate an bɛ Safi de kɔ o kelen de don an bɛ Safi ne ba kuma ɲana an lɔ ne ba an wulila bi wulalen na ka se aw ka star ma suntigɛ okumu kɔnɔna na ani foli min b'aw fɛ k'a lase aw ka star ma ka fara selimafo kan me bɛɛ fo fɔlɔ an b'a fɔ ko auzubillahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim an bɛ ala fo ala folen kɔfɛ foli wɛrɛ tɛ yen parce que ni mɔgɔ min ni hakilina sɔrɔ ka ni ɲumanya kɛ n'i ko k'i b'a tigi fo i b'a baraji ban an b'o o foli to ala ma k'o baraji sɛbɛnni to ala ma ala ka san caman yira an na yarabi k'an jɛ tan ka si da an ka star yɛrɛ ma k'a n'a cɛ kan bɛɛ k'a denw balo a ye aw minnu yɛrɛ nana aw bɛɛ ni cɛw ni baraji o de tun ye kuma ye club bɛɛ lajɛlen présenté international ni ala ka jɛ ye. Alhamdulillahi rabbil alamina bismillahir rahmanir rahim bi ala ye koba de kɛ Samɛ ana lamini ɲɛ o ye koba jumɛn ye o de ye Safi Jabate bamusaden fana de ale ka fans club musomanw olu de ye a laɲini bi k'u bɛna ka na suntigɛ bala Safi fɛ yan o la an ye surprise fila bɛɛ sɔrɔ surprise fɔlɔ o ye jumɛn ye o de ye min ye Usas Jelikɛ Cɛɲi Fari Kanute k'a da min ye an ka Usas karamɔgɔ belebeleba min ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka kofɔ bi n'an k'a ma k'a fɔ ko Usas Dagaran ale nalen bɛ ka na wajulu belebeleba kɛ Safi ka fans club musomanw ye cɛmanw olu ko tɛ dɛ musomanw k'aw ka tulo kɛrɛbɔ sigi bi fɛn dɔ bɛna fɔ aw ye aw t'o mɛn famusekɛra kɔnɔna la dɛ wala ala sigi sago karamɔgɔ kuma b'i bolo. Ayiwa min ye karamɔgɔ Dakɔrɛ ye a ko k'a fɔ ko a nana yan bi a yɛrɛ a ɲɛ wasara kɛnɛ la kosɛbɛ sabula ko i bɛ nin ye star min kɔ k'o ye star kelen pe de Mali n'a lamini bɛɛ lajɛlen na ko ni kumadenya de a b'a fɔ k'a fɔ ko farafinna la lamini bɛɛ k'aw k'aw cɛsiri nin ma k'aw kana nin dabila dɛ k'Ala ka bɛn ani kelenya Ala k'o sinsin aw ni ɲɔgɔn cɛ. I mana to ka caya n tɛ se ka bɛɛ fɔ o cogoya la dɛ ayiwa ko ka bɔ k'a da u tulo kan tuguni ko aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ale ye hɛrɛ kelen min fɔ ko Ala yɛrɛ y'o nɛɛma kelen o jigin aw kan k'a sababuya kɛ min ye aw nana musoba min ka ko la Ala mɔgɔ de don aw nana musoba min ka ko la hadamadenw ka mɔgɔ dafalen de don aw nana musoba min ka ko la ni o ye Safi Jabate Ala yɛrɛ ye nɛɛma jigin aw kan ka bɛn ni suntigɛ o wagati ye ko o la sa ale bɛ min de fɔ aw ye aw ka dɔn k'a fɔ ko n'i y'a mɛn dɔrɔn k'a fɔ ko musoba i bɛ sɔrɔ cɛba kankaran dɔ de b'a bolo ni o ye Momo ye k'a ka foli belebeleba bɛ Safi a n'a cɛ ɲuman ye.
ye dɔɔni faamuya nin yɔrɔ la ko k'a fɔ ko sifinya t'a la sijɛya t'a la n bamusi o bɛ se ka kɛ ka n cɛkisɛ sigi ko o ko tɛ ko fɛn jumɛn ko don ko musow an k'u bonya k'u karama ko muso ni bugɔli man kan muso ni nɛni man kan muso ni dɔgɔyali man kan ko muso ni jumɛn ka kan ka nɛgɛ ka bonya ka karama ni ji nɔgɔ bɛɛ la ka ji ta k'a d'a ma ni bɔsɔn nege b'a la ka bɔsɔn ta k'a d'a ma ka to k'a wele tuma ni tuma nu hali n'a y'a sɔrɔ fangaba t'i la kalo kɔnɔ siɲɛ kelen ka taa n'a ye restaurant na i n'a fɔ ko mɔmɔ b'a kɛ Safi ye cogoya min na k'i boli ka taa n'a ye Mali restaurant belebelebaw la n'an ko k'an bɛ dɔ tɔgɔ fɔ sisan k'an bɛna fɔ komi ni o tigilamɔgɔ ye ale sara de ka na nin ko in na nka ko min de don k'aw k'a lajɛ aw ka mɔmɔ ni Safi tɛmɛsira lajɛ aw ka mun ni olu furula aw fana k'aw ta kɛ ten mun ni olu ma furu ni Ala ye furu nɔgɔya aw ye aw fana ka tɛmɛ o tɛmɛ sira kelenw fɛ Usasi o don nin yɔrɔnin kɔni aw yɛrɛ jateminɛ kɛ kow la min ye Usasi Dagaran ye a tun bɛ ne ka énervé dɔɔni ka sababuya kɛ min ye ko mɔgɔ ni ɲɛna fasoba Maliba in na dɔrɔn i tɛ foyi sɔrɔ ni o ye nɔsagi ye n'o tɛ bilanali ye n'i kɛra mɔgɔ ye Maliba in na yan ka fɔ k'e de ye Mali tɔgɔ tabaga ye ka taga ye n'a ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u bɛ laburuyali modèle bɛɛ da i kan ko min ye Safi yɛrɛ a ka force belebeleba ye o de ye k'a fɔ ko a bɛ nin bɛɛ lajɛlen supporter diɲɛ ko o ko n'o fɔra a ma a b'a minɛ k'o de y'a to Ala ye barika don a la tan ka kɛ barikaden ye k'a kɛra fa Ala la barikaden ye ka kɛ ba Ala la barikaden ka kɛ jamana ma barikaden ka tila tuguni ka na kɛ cɛ Ala la barikaden k'e ma ye a ka fans club ladenw k'olu kelen bɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka kɛ komi i n'a fɔ nin bɛɛ lajɛlen ye filen kelen kɔnɔkisɛ de sabula ko a ko bɛ cogoya min na tan ale yɛrɛ ko ni nin bɔra la k'ale yɛrɛ bɛ fara fans club ladenw kan ayiwa ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka fatiya minɛ sisan kabini fatiya ta ayiwa cɛ kelen-kelen minnu nana n'u ma invité invité surprise o t'a la de n'o ye Usasi Jelikɛ Cɛɲi ye nka tɔw fɛn fɛn n'olu nana ayiwa ko aw sen t'a la nka n'aw y'aw den ka minɛ kɛrɛfɛ k'aw bɛ dɔ sɔrɔ duwawu la muso minnu n'u ma cɛ sɔrɔ Ala bɛ cɛ ko nɔgɔya u ye minnu ni baara t'u bolo ko Ala bɛ baara ko nɔgɔya u ye minnu ni cɛ b'u bolo fana ni den t'u bolo ko den ko bɛ nɔgɔya minnu n'u cɛ ka bɛnbaliya fana bɛ bolokɔ ni boloɲɛ la ko lafiya bɛ don fana la Usasi Dagaran a bɛna a ka fatiya ta k'a di aw ma fatiya min n'a tɛ sɔrɔ sanu na a tɛ sɔrɔ wari la a bɛ sɔrɔ jumɛn na a bɛ sɔrɔ starbaw ka kanu de la i n'a fɔ Safi Jabate n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ Michael Jackson n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ Britney Spears n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ a ma kɛ extrait o de tɛ awɔ a ko ko de don voilà ko bɛɛ lajɛlen k'i bolo i kun jan ko misɔrɔ tɛ mun kun na ko misɔrɔ bin'u kun na Fatiha ayiwa Yarabi Jalama fo k'i yɛrɛ dɛ yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ a la ayiwa hɛrɛ ni bada caman b'a la bolo Ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ne bɔra baro kɔnɔ min ye Fina Bagi ye ni o ye Bagi Kamara ye ale a bɛ Bamusaden ani fana de Safi Jabate ale fɛ yan bi samɛ an bɛ fɔ étage laban na Momo ka maison blanche o tuma la min bɛ a kun n'a kan cɛ hakilina min bɛ a la yan bi Safi ka fans club musomanw yeli la min b'a kun n'a kan cɛ a ko fɔ bon n bɛ Ala barikada n bɛ seli Seydina walina kan wal akirina fɔlɔfɔlɔ maaw kuntigi ani labanna maaw kuntigi Sedili Bashari Abasal Ikira wa Nazali Bagi Ala folen kɔfɛ ka sɔla ka kira kan ne kɔntana bi turu mun ye n kɔntan ne y'a sɔrɔ Bamakɔ yan n'a fɔra k'an ka siɲɛ ta ka kɛlɛ kɛ i bɛ muso caman bɔlen terikunda k'i dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ mais n'a fɔra k'an ka fɛn bɔ i bɛ se ka fɛn bɔla sɔrɔ i teri min na k'i dɛmɛ a man ca n'a fɔra ko problème y'i sɔrɔ i teri min b'i dɛmɛ a man ca nin fans club jama ye ne sewa bi
ne n'a dɔ ka ɲɔgɔn ye bi y'a fɔlɔ ye caman bɛ se ka n ka fɛnw de Facebook ni TikTok kan mais n ye n kelen k'u ye tan a ye lakonta mais n ka kuma kɔnɔ ne de ko Bamusa den ma n ko mukadam a kuma bɛ jelimuso caman tɔɔrɔ mais n y'a fɔ a ye kun min ka mɔ t'a dɔn kuma kɔ tɛ kuma kɔrɔ de ko don sani ka kuma kɛ i b'a kɔrɔ ɲini k'a dɔn mun y'a kɛ mukadamu ye Ala kira ko kisi ni nɛɛma b'a ma a ko Jibirila ko k'a teliyara fɛn 3 de la diɲɛlatigɛ la depuis Ala y'a da k'a kɛ Jibirila ye fo ka taa se bi ma fo ka taa se duɲa wulili ma ko fɛn 3 de bɛ yen ale teliyara o de la a fɛn fɔlɔ Ala ka nabi ɲumanba dɔ tun bɛ yen a tɔgɔ de ko Nabila Idrisa dɔw k'a ma ko Yusufa o Yusufa bani adamadenw banna la u y'a fitiniman de ta k'u bɛ taa fili kɔlɔn kɔnɔ a filitɔ saw de bɛ kɔlɔn kɔnɔ Ala y'i kanto Jibirila ma ko Jibirila ko nam a ko cɛ min filɛ ka fili ni sɔnna a ka jigi sa kan i bɛ place mun na n b'i boyi u y'a fili san'a ka se duguma Jibirila y'i kaman da kɔrɔ a ko vitesse fɔlɔ min ale y'a ta o kɛra o vitesse fɔlɔ ye Safi janfana don min k'u b'a jigi kɔlɔn kɔnɔ a ba de y'a labɔ o kɛra kelen ye a filanan n b'o f'i ye a ka teriku filanan kɛra jumɛn ye a ko don min na bani adamadenw banna Nabila Ibrahima la u y'a ta k'u b'a fili tasuma mɛnɛ na a ko Jibirila Ala ko ne Jibirila ma ko n ka n teliya sani a ka jigi tasuma na ni n m'a ta n b'a bɔ nɔ na a ko k'a teliyara ka taa Nabila Ibrahima ta don min na bani adamadenw ye nkalon da Ala ye a ka fans club de ye nkalon bɔ Safi la a fɔ ko filila a ko sabanan min teliyara don min na bani adamadenw dɔw bagara Muhamadu Al-Mustafa ma u y'a bɔn kabakuru la dɔw y'a kunkolo sɔgɔ dɔw y'a bana a ko mɛlɛkɛli motu sigilen dimina Jibirila y'i kanto Ala ma a ko Ala ko namu a ko i m'a ye u ye fɛn min k'i ka Muhamadu la n bɛ fɛ ka sira di yan n ka taa ni jamana kɔnɔ mɔgɔ halaki Ala k'a ma ko sira b'i bolo a selen Muhamadu Al-Mustafa ma tellement k'a dusukolo ka maga ne bɛ fɛn dɔ de fɔ bani adamadenw k'a jateminɛ ne nɔfɛ ne kɔrɔbayalen don kuma langolo fɔ ma ne ka farin kuma langolo fɔ ma ne ye finɛ de ne tɛ tugu jeli bɛɛ kɔ dɛ Mali bɛ balo ka sɛbɛn ne jeli 2 de kɔ ni ma ne Safi kɔ bɛ ne bingini kɔ fo ka ne sa ne tɛ kɛ jelimuso wɛrɛ ka da la parce que nata de bɛ na ne ka tugu kɔ ne natalen tɛ la ninnu bɛ fɛn bɛɛ di ne ma a ko sabanan kɛra jumɛn ye n taara fɔ Mamadu ye tuma min na n ko Mamadu ma n bɛna dugu in halaki a y'i kanto ma tellement que hinɛ b'a dusukun na a ko non kana sɔn ka dugu in halaki n'u b'a dɔn ne ye kira ye u t'a kɛ tuma naani min na Safi lagosira Bamakɔ yan k'a tɔɔrɔ bani adamadenw fɛ a kɛra bani adamadenw hakili la k'a bɛ kɛ cogo min na Ala ko fɛn 2 b'i bolo Safi hali n'a danno ma ne t'i malo a fɛn 2 kama a fɛn fɔlɔ jumɛn ye i ba ladon a fɛn 2nan i fa ladon a fɛn 3nan i cɛ ta k'a da ekɔli la ne m'a fɔ n ko furukɛla man ca jelimuso kunna mais Safi bɛ furu fɛ dɛ Bamusa den bɛ furu fɛ fɛn dɔ b'a la Ala m'a da jelimuso bɛɛ la ne de bɛ nin yɔrɔnin fɔ a bɛ diya jelimuso ɲuman ye nka a bɛ jelimuso jugu tɔɔrɔ a fɔlɔ ye jumɛn ye dɔw bɛ yen olu bɛ furu kana so n'u furula kana so u bɛ du fara Safi ma kɛ du fara jeli ye a kɛra jelimuso mais a ye du kala a ye jeli ɲɔgɔnya kala ne de ko n ko depuis 2015 n k'a kan bɛ ɲɔgɔnnaw kan kan k'a digi Bamakɔ yan ne de b'a fɔ parce que kuma fariman bɔ ne de da kɔnɔ i dan ye fɛn 2 de ye ni tasuma kame de b'i bolo i ka so ko janama bagi minɛ k'a digi a kɔnɔ i dan ye kaso de ye i tɛna tɛmɛ o yɔrɔ kan Bamakɔ yan ne de ko n ko Safi depuis 2015 a bɛ jelimuso kan kan u k'a lajɛ minnu ka kɔrɔ n'a ye Safi ye a ka génération kɔnɔ u k'olu jate ani minnu ye génération kelen ye u k'olu jate bi génération minnu n'a kɔfɛ u k'olu jate 2015 ni san cɛ ni mɔgɔ sɔrɔla min bilala Safi ɲɛ ne bɛ taa sɛnɛ kɛ fo n ka san tɛ fini kɛ bilen ne tɛ fini kɛ ne tɛ fini kɛ walahi n tɛ fini kɛ n bɛ taa sɛnɛ kɛ fɛn dɔ b'a la fɛn dɔ bɛ Safi la Bamakɔ yan ne de bɛ n'o yɔrɔnin fɔ a ye jelimuso 100 jɛ a ye hɔrɔn 100 jɛ a la i b'a dɔn o ye min ye wa n'i ye million ta k'a di Safi ma bi a b'a sɛbɛn ka bila e min ye 40 d'a ma a b'o fana sɛbɛn ka bila n'a sera million tigi fasa ma a bɛ fasa min da i la n'a sera 40 tigi fasa ma a b'o fasa de da i la wa n bɛ fɛn dɔ fɔ fans club o k'a bila hakili la fɛn fɛn ye fɛn kɛ Safi a bila hakili la k'a b'a kɔnɔ fɛn fɛn fana nana Safi ka ko la a y'a bila hakili la k'a b'a kɔnɔ jelimuso min ma ban gabugu la ka tobili kɛ ka d'a ka fanu ma dɔw bɛ baarakɛla de bila a la n y'o de fɔ a ka fans club ye n ye fɛn dɔ de fɔ a ka fans club ye o bɛ mɛn Bamakɔ o m'u ɲɔgɔnna ye mun n'o bɛ mɛn o m'u ɲɔgɔnna ye jelimuso bɛ Bamakɔ yan
jalimuso bɛ Bamako u bɛ taa restaurant de la ka taa dumuni san ka d'u ka fans club ma jalimuso bɛ Bamako yan u bɛ don ka fans club ka inbox de la k'a fɔ k'a ka wari fara ɲanga k'a d'u ma ko problème u da la jalimuso bɛ Bamako yan u bɛ wari de fara ɲanga k'u ka fans tɔgɔ la ka tila k'a d'u ma ko k'a dan tigɛ pour que olu ka tɔgɔ sɔrɔ Bamako yan o ma kɛ Bamusa de ye dɛ ni Safi jɛra million kun a b'a datu la ni n'a jɛra mɔgɔ la a b'a datu i n'a jɛra yɔrɔ la a b'a datu la i bɛ se ka ko Safi man di o ye tiɲɛ a bɛ bɛn parce que Ala kira yɛrɛ ma diya bɛɛ ye mais dɔnkilida ka tɛ se o la o tuma e bɛ ka fɛn min lamɛn i tulo dingɛ de man ɲi ou bien i bɛ ka min lamɛn i tɛ k'a faamu bon Bamako maa 2 de bɛ yan dɔnkilidala 2 de bɛ Bamako a y'a filmer k'a bila TikTok kan k'a bila WhatsApp kan ne de ye tasuma ka min ye maa 2 dɔnkilidala fɔlɔ Bamako yan a y'i di a m'i di a yɛrɛ bɛ t'i da i ka matelas 3 places kan i ni hakili ni dusukun bɛ sigi ka sɔsɔli kɛ n'i dusukolo b'a fɛ k'i ka sabali k'a bɛ s'a la parce que i b'a ka dɔnkili da ni dugu jɛra o ye Jali Safi ye Safi tilala k'i to la a ye bingili ye Nimakara na Hatumata ne bɛ gesiremuso min ta ne bɛ setana de parce que a ye fɛn bɛɛ kɛ ne Bamako yan tuma na ni mun na bɛ Nimakara ni fadenw banna la Safi ko k'ale waliden ladonnan de a ye bingini kunba ta k'a da kɔ la a ma 72 heures ka na Bamako y'a confirmer e yɛrɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma tɔgɔ tɛ la n'i y'a mɛn jelimuso bɛ tɔgɔ di mɔgɔ ma tɔgɔ de ka sɔrɔ la a fɔra fɔlɔ ko exemple gɛli ye bi an nana ka na belebelew ka belebele sɔrɔ yan ni o ye farabiriki ye n'an k'a ma k'a fɔ ko Wadada Ramata o Wadada Ramata o n'a kɛlen bɛ ka bezi kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi an nana ka na ale sɔrɔ yan donc a ka hakilina fɔ sabula Safi n'ale taara tɛnɛn dɔrɔn Ramata o k'ale fana bɛ taa Talata o tuma la ko min b'i bolo k'i k'o fɔ. Salamu alaikum. An b'an bali silamɛ den bɛɛ lajɛlen fo an kɔntanenba de don an b'a fɔ alhamdulilayi parce que Ala tɛ nin kɛ bɛɛ ye a ka ca san caman ye ne delila k'a fɔ i komi fɛn bɛɛ bɛ nkalon tigɛ video tɛ nkalon tigɛ n ko Ala ye min kɛ Safi ka fans club ye n ko k'a ɲɛsin Safi ma n k'Ala ma kɛ jelimuso caman ye i komi fɛnw kɛra réseau ko de ye tout est sur réseau donc a bɛɛ dun tɛ se ka bila réseau kan sinon Safi ka fans club bɛ min ka ye n'i ko fɛn min ɲɔgɔnna tɛ i kumara kojugu mais n bɛ se ka fɔ a caman tɛ yen Safi ka fans club b'a fɛ yɛrɛ yɛrɛ de ni million du y'o di ka sɔrɔ télé tɛ ni bonya dɔw y'o kɛ ni karama dɔw y'o kɛ k'a fɔ ko jelimuso yɛrɛ ka taa fans club kungo kɛ dɔrɔmɛ 1 t'a la fɛn b'i bolo fɛn t'i bolo Safi b'a kɛ an bɛ uniforme tigɛ a balimaw n'a sinjiw an bɛ taa an yɛrɛ dama se ye min ye an bɛ wari fara ɲɔgɔn kan an b'a d'o tigi ma ka kɔɲɔw kɛ o caman kɛra donc ne ni sunkalo fɛnɛ na Safi a décidé cɛlataw ka kɛra bi ta kɛra musolakaw ye an b'a fɔ dɔrɔn alhamdulilayi Ala ka san caya ni nin ye aw kana Safi fɛ mais san wɛrɛ u ka sɔrɔ fɛnɛ caman faralen don Safi kan caman faralen don aw yɛrɛ de kan succès caman bɛ parce que Ala y'aw tugu jelimuso min kɔ mɔgɔ tɛ jɔrɔ la dɔnkilida ko la i bɛ se ka jɔrɔ fɛn wɛrɛ de da dɔnkilida ko kɔni o ka inspiration o ye Ala ta de o tɛ bouger ka bɔ yen o b'o nɔ de la ni fɛn ma fara kan fɛn tɛ bɔ a la n'aw ko k'aw bɛ Safi fɛ dɔrɔn an b'aw fɛ n'aw tɛ Safi fɛ fɛnɛ bɔ sira ka ja ayi ma ya Ala ka sunkalow caya cɛ tɛ aw minnu bolo Ala ka cɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma den tɛ minnu bolo fans club la Ala ka den dɔw ma Ala k'an kisi mɔgɔ jugu kana mele an cɛ la yarabi an b'a dɔn fɛnɛ o tɛ kɛ parce que aw kunkolo b'aw kan da la nous sommes très contents jelimuso ye saga faga fans club mɔgɔw mana taa sisan an yɛrɛ dudenw an bɛ sɔrɔ ka taa Yala ka kɛ mugadɛmi ye mugadamatu o ye tiɲɛ n bolo bɛ duguma karamɔgɔ ok Bamusaden ni fana de Safi Jabate min ye i ka fans club musomanw olu ye suntigɛ k'i fɛ yan bi min ye dɔgɔkunjan tɛmɛnen min y'a cɛmanw ye olu tun bɛ yan bi ta tun ye musolakaw ye ko ni hakilina min b'i la k'o fɔ ayiwa i kanubagaw olu de bɛ k'i lajɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ foli min bolo k'a d'u ma k'i k'o di i ka présidente yɛrɛ bɛ yan. ok n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ barika da Ala ye ka seli kɛ an kuntigi kan kisi ni nɛɛma b'a ye k'an faw fo k'an baw fo k'an furuyɔrɔ fo k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo franchement n y'u wele u nana n jaabi a diyara n ye weleli man gɛlɛ i bɛ mɔgɔ min wele o ka se k'i jaabi
o de bonya ka bon donc n bɛ n ka cɛmanw fo ka musomanw fo franchement kuma tɛ n da quoi u k'a barika su ɛri o ɛri ni ne Safi wulila ka n bolo kɛ tan o y'a sɔrɔ n ye n kɔ ni ɲɛfalen bon u bɛ na u tɛ da o ma dɛ ne de b'olu invité mais ni min mana ni buru ye dɔ bɛ na ni boisson ye dɔ bɛ sogo san ne t'a dɔn n bɛ min fɔ quoi ne tɛ wari don n ka club la ne ka club de b'a don ne la donc k'u fo k'u barikada hali k'a dan bi i bɛ taa sɔrɔ caman caman bɛ yen bi i ka fans club bɛ fɛn dɔ k'i ye i y'a ye Safi ka jama la wallahi k'i ka artiste ta k'a bila valeur la kosɛbɛ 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 ne bɛ Ala fo fɔlɔ la ne na ne ka jamaw bolo wa u ma changer hali sini donc Ala kana bɔn kɔnɔ minnu tɛ furu la Ala ka furu d'u ma nafama n'a barikama minnu b'a la Ala k'u ka furu kɛ Ala ka furu ye k'u n'u cɛw funu fɔ ɲɔgɔn kɔ k'u n'u musow funu fɔ ɲɔgɔn kɔ Ala kana bɔ an ka hɛrɛw kɔrɔ Ala ka sunkalo caya k'an sagow d'an ma ka hinɛ tabaga bɛɛ lajɛlen na je vous aime trop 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 aw kanu bɛ na kojugu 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 merci. Ok, merci beaucoup Ala k'i ni cɛ ka sumunta mɛn an tun bɛ Bamusaden ani fana de Safi Jabate fɛ yan bi a ka fans club ladenw sɛgɛnbali ɲinabalo a yɛrɛ de tun bɛ guwa la bi ka tobili kɛ k'a di a ka fans club ladenw bɛɛ lajɛlen ma nin yɔrɔnin jumɛn nin ye Safi Seri Nuru de hali bi n y'o de fɔ o ko kelenw de bɛ sen na min ye anw ka star ba ni o ye Safi Jabate a ka makiyasirikɛla min n'a y'a makiye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ko mɔgɔ tɛgɛ sigira nin kan min n'o bɛ farafin ni farajɛ bɛɛ lajɛlen nimisi wasa ale de ye Mariam Sogore a sigiyɔrɔ o bɛnnen bɛ Sɔmɔnɔkin ma o bɛ Sɔmɔnɔkin de tɛ Baɲumaɲana ayiwa voilà donc n'an k'a ma k'a fɔ ko la star k'i k'a lajɛ i ka fɛn dɔ fɔ sabula bi ye fana ka tare tabarikala don dɔ ye. Jama silamɛw bɛ ne so bon nisɔndiya min bɛ ne bolo vraiment ne content na an nana suntigɛ la suntigɛ jara an bɛ dumuni kɛ an fara bon Mama Safi ko a tɛ fɔ ka ban Mama Safi a ka ɲi trop jelimuso min don n'i tugura a kɔ i bɛ se k'a fɔ de ko bon kuma bon jelimuso min don n'i tugura a kɔ i bɛ ye wa i bɛ dɔn wa fana i yɛrɛ b'a dɔn vraiment i tugura mɔgɔ de kɔ fana yɔrɔni jara ne de wa ka fɛn kelen min ka di ne o y'a ka dumuni de ye ni nana jelimuso in fɛ dumuni de b'a fɛ sanga ni wagati bɛɛ lajɛlen ni ne nana yen ne ka maquillage kɛ fɔlɔ ne bɛ don gabugu kɔnɔ de fɔlɔ n b'a fɔ baarakɛlaw ma dumuni bɛ yan u bɛ dumuni kɛ ne kunna de wa ni nana sɔrɔ a fɛ yen nɔ a ka dumuni y'ani bɛɛ jɛ de ye bonya ni karama de b'a fɛ jelimuso in ma kafa n'a ma yaada bɛɛ dama ka k'a fɛ i kɔni b'a dɔn ko sari de don i b'a dɔn sari don mais a yɛrɛ t'a yɛrɛ bila mɔgɔ ni san cɛ toujours a bɛ fɛnkɛ de la i bɛ se ka bon mɔgɔ mana kɛ cogo o cogo mɔgɔninfin dɔ bɛ sɔrɔ min bɛ kungo bɔ i la ani ɲɛɲɛ wa sinon jelimuso in ka ɲi dɛ n'i ye nkalon tigɛ kuma yɛrɛ bɛ tigɛ na ala bɛ tigɛ na quoi ala tulo bɛ ala ɲɛ b'a bɛɛ la ne ka maquillage kɛla mondial de a bɛ na n fɛ yan a n'a bolo de bɛ na mais a n'a da ma don yan a bɛ diɲɛ fɛn o fɛn ye o bɛ to yan de min kan ka kɛ kɛnɛma o bɛ kɛ mais ni n'a jɛra gundo la gundo in bɛ yen de fo saya wallahi kulɛnɛ yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ bɛ a tɛ se ka miliyɔn d'i ma a tɛ se ka 500 d'i ma mais a jɔyɔrɔ ye fɛn dɔ ye miliyɔn dibaga jɔyɔrɔ t'o ye i sɔgɔrɛ i yɛrɛ ka di n ye trop. Donc Mama Safi je t'aime jusqu'à la mort. Ok. Voilà. Ah. Ok, no de karaoke. Bon dongiri mi kadiye. Mi se ko dongiri da wate. Ok, akaniye ko dongiri da bitara. O jani. Kana mine mogo kuma de ma. Ok.